Balimao Anyokma, très urgent et message d'alerte de biais mercredi 1er février 2023. Malien Tchenamuso Demiseni Makoroba, Aywa, quelle est la damene sanno. Président Assimi, ala sago isago, anga do biye folo. Awana sigile ma ambeka uli ganjo. Malien beka uli ganjo anga président Assimi anga souteni halibi. Anga do fara président Assimi ka souteni nika. Ma me conseil mundi anga président erengana. Président Assimi, nibise ministre Mogola bla. Oni ga représentant munu nale me kubena enquête ke irisu ka surasi munu me mali kono. Mogo wero te français ou didu. Maka tiere fina. Awa, résultat a jabi fana donindu. Dowerete ube unyabala ani puissance be ka wuli sanno. Il y a avion kura au 106 ans. Il y a marfa kura au 106 ans non. Il y a usine jo. Ou ça dit ebe ko lebu de ou keleme ka brief. Ça dit que ni tubabu keleme ka mogo nyada brito comme na Assimi et de ka ke kalo yele ka benye yele. Et ça ko ja nunu ye foka djenguli. Ima oye kana fifa. Awo be fe kana lo plan kelen de Assimi et contrôle. Angani bi fe. Mais tiens là. Ama erreur ke ka ministre ka mandat renouvelé libo. Tu sais toi ka kiruna nye quoi. Tiens ni tabolo fe de. Ama ski ko no amba keta nan clara amba keta. Olu fana bolo courage lentew. Non. Tu penses que olu fana biski ki bolo fala courage kana je kamba olu gen kula molo ina fanya français la mola choka mina. Olu ko so no kima pour ka me système ke kunga ngudi ke. Ikunga nunu be de gen nyoko fe. Ikunga ministre wa français o ka be gen kataka ka banga jamana kono. Mais aujourd'hui o mo ko ne be ka boni rapport krikawi. Ko irisu ka français be exaction na. O be ka do anga mogola. Ware me nunu ko ka ate ala ngereku. O be ka do anga mogola. O be ka nga mogo fem. Bo deuxièmement aussi amu ngani nyefo anyebe mu natolala dowerete ubena enquête mu ke kanu primete ukata enquête nunu ke nu enquête nunu ke enquête jabi doni nidu parce que u yera ma be nyona du wera ula ube fe kanu ga kele ube nyogon kele mu ube fe kono bi mali nu fle mali te mo shika kala mali est non allié. Le Mali est un pays non allié. Le Mali n'est pas allié à X contre Y. Antoye ambe yerengin de la anye français blanc fait 100 ans au mandeme. On est riche dans l'endemain, salamou la fia. À mes coopérations on n'est pas contre quelqu'un. Leur machin de guerre là, nous on n'est pas dedans. Mais on veut faire qu'on a déjà gouya, ou fadé un bout de nous ça. Quoi, il risque qu'on soit sous euro. Il risque qu'on soit sous euro. On veut faire qu'on travaille euro ben de targeter si ça non. Parce que on veut qu'on défaite ta douguera là. Nous y querons en fan ni. Donc mon monde nous on veut faire qu'on Mali que champ de bataille dit. Mais comment il faut mettre ça? Nous me faisons Mali que champ de bataille. Alors, moi, je me mets au noir au bout et rebelle Kelindi. Et voilà, un malheur fait en sur la baisse roni et rebelle Kelindi là. On ne conçoit pas faux. Et en a pris un yana. Quel est inflé à ma hali damine follow. Pour que Kelen Kanya. À ma faute prise à Simingana. Et d'abord, rapprochement d'où il y a jeunesse. La jeunesse consciente. Rapprochement d'où il y a une ou il y a un conseil flot au final. Conseil flana, ministre Mangen. Ebe calcul la wakati mina keka ngu gen. E akla, olu ebe fe miride. Olu nyabo bela jelena. Olu fana bi sigide. Ou ba tchenya nou kata. Ibe surprise de ken. Ite tandi nunu ma ou. Non, ite tanduma. Ika nga bode kunu gendi. Ni ma nunu gen obanga jamana chi. Meka tchenya de fiena. Ni ma nunu gen antena sika hali kidali so. Meka tchenya de fiena. Ou nyabala sa marafa ou bambulo sanno. Ou nyabala mwebe bambulo sanno. Ou jige euro kelen jumenyo oye kidali dibi. Ou bisa ka man la sɔrɔ ni yɔrɔ jumɛn ye bi o ye Kidali de. Bon e bɛ yɔrɔ na bi ne ko k'e bɛ taa Kidali kama ka MINUSMA to yan u bɛ taga MINUSMA mɔgɔ 30 faga parce que mɔgɔ wɛrɛ tɛ MINUSMA la an yɛrɛ ka africain de b'a la u bɛ tugu faga u bɛ taa fɔ ko Mali sɔrɔsiw bɛ ka taga ONU sɔrɔsiw faga o mana kɛ autant de intervention kɛ u y'o de kɛ Karafina u bɛ taa an ka dugu u bɛ t'u ka avion baw sigi an ka dugu la ninnu tɛ mɔgɔ ye ninnu tɛ miiri dɛ n b'o f'i ɲɛna bi dɛ. Malien do bisiki ki bolo fla courage non foi tan soro armée wambolo tie mo men nunu bolo nunu autant de ay jamana kele de nunu e puissance de nunu ba glandi maka tie français ko inte français ka niveau la blinde mais siki kuma ka ko inte français ka niveau la blinde français be ka ni puissance tawdi kankele o de ke libila ene ala changa armée bi se ka jo Kadafi takoro nunu ma wuli ka Kadafi gen ka libu jembe ngena to ne mo nyefo ngena président Assimi ika bombe atomique ou ika jeunesse consciente dit. Et réconciliation kadine ne be réconciliation fait beka faranyonka. Mais il faut pas que munu nye jamana la gushi ka jamana buruja olu kana fara au kana munu yere be jamana ko la olu yere bari ko lu boy mo don nana o moyen ali erema. Ante placico kala de ka foko guerre de positionnement do non on de fola damene ni nunu nana u ka tukanko anta to de ambe ka ere di sauver.
ne se ko tungara ne ta dugu bɛɛ la bilahi an bɛ k'i de sauver président Assimi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna parce que minnu bɛ na k'u bɛna u dɛmɛ i t'a dɔn ni ŋaniɲɛ min bɛ na dɔw b'a fɔ ok an sɔnna an yɛlɛmana mais mun b'u kɔnɔ i t'o dɔn c'est à dire adamaden bɛɛ ni c'est à dire wulukɛba sigiyɔrɔ y'a ko kala de minnu bɛ kɛlɛ in na depuis maliyɛnw ma sɔn olu dɔnnen don u tɔgɔw dɔnnen don u jamuw dɔnnen don awa u ma changer awa u b'o sira kelen de kan n'olu dɛnna kɛrɛfɛ ka na ni opportuniste parce que opportuniste caman bɛ ka na aw kɛrɛfɛ u t'aw fɛ aw bolo dɔrɔn an bɛ k'aw la gosi ou bien k'aw tan de non aw ka d'anw ɲɛ de wallahi an b'aw fɛ ka tɛmɛ ninnu kan n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna kɛlɛ in bɛ ka se yɔrɔ min ma sisan nɔ tulonkɛ banna koyi kɛlɛ in bɛ sɛbɛ kɛ yɔrɔ de la i m'a ye jamanabaw lajɛ jamanaba minnu libéré la awa président Assimi pour que ka Mali libérer il faut aller avec les idées nationalistes il faut aller avec la rigueur n'i ko k'i bɛ Musa Alhani point com kɛ bilahi u b'a dafiri da la n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna nka Paul Kagame mɛnna fanga la Paul Kagame a diré au pouvoir a n'a ka jeunesse ka di ani bɛɛ ka di i bɛ Paul Kagame ye ni tubabu yɛrɛ y'a ye k'i n'i ka général k'a fɔ ko minnu ma ɲi kunun ko k'olu diyagoya changer yan cɛkɔrɔba minnu kɔrɔbaya fo k'u bɔnbɔnsiw bɔ e tɛ se k'olu changer d'Assimi u b'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ u yɛlɛmana de et puis ils vont venir te détruire u b'o dɔrɔn de la non an bɛ k'aw de sauver an bɛ ka Mali révolution de sauver wallahi an bɛ ka tiɲɛ an tɛ keleya an nous c'est pas la jalousie de ne ta tɛ jalousie ne bɛ Amérique yan wallahi ne ma taa Mali la ça va mais mɔgɔ si ɲɛngoya tɛ nin na Maliyɛn bɛ ka di ne ye et puis bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka di ne dɛ mais ne souvent ne b'a ye minnu nana fara an kan an b'o dɔwlu ye olu de bɛ premier rang ta an ka mɔgɔw ɲɛ souvent minnu bɛ ça gâte le combat o ne ka conseil ye k'o yɔrɔ f'i ɲɛna an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o ye tiɲɛ mais minnu ma foyi kɛ n'u bɛ k'aw buruja n'o kɛmɛ nana i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ fila dɔrɔn de b'u la minnu yɛrɛ ŋaniŋɛ changera minnu hakilinataw changera faites attention mon cher président aw bɛɛ ko ka d'anw ye aw fɛn fɛn bɛ fanga la a sɔrɔsi fara civil kan aw bɛɛ ka di ne ye wallahi ne t'aw contre la n tɛ ka mɔgɔ image tiɲɛ n tɛ ka mɔgɔ lagosi ne bɛ k'aw sauver de parce que moi je suis dans la révolution ne b'a dɔn c'est à dire a ka di ne ye quoi a ka taa ni idée na sɔrɔ a ka enquête morale kɛ a kana kɛ ko ne yɛrɛ ba kun ne yɛrɛ nin tɛ karisa fɛ mais jɔn de bɛ Mali fɛ e yɛrɛ ka côté boyi e tɛ foyi e m'a ni mɔgɔw ne nana tɛ digi ne la mais ni sera Mali ma a bɛ digi ne la mais en tant que e bɛ penser i yɛrɛ ba kun na i tɛ se ka réalité ye parce que n'i bɛ penser i yɛrɛ la escrocs ni lamɛnw bɛna gɛrɛ i kɛrɛfɛ k'i bato k'i jamu o de kɛ ka ATT bi o de kɛ ka ATT bi o de kɛ ka IBK bi o mɔgɔ kelenw u da bɛ kuni bɔ u bɛ ɲɛɲɛ bɔ o mɔgɔ kelenw de bɛ munumunu na u caman bɛ aw kɛrɛfɛla la mɔgɔ min bɛɛ b'i tulo lajɛ kuma fɔ a bɛɛ t'i ni ye wallahi ala i ma b'a fɔ ko wulu mɔgɔ bɛ yen ko jakuma mɔgɔ bɛ yen ko fali mɔgɔ bɛ yen jakuma mɔgɔ ye mɔgɔ jumɛn ye a bɛ bɛɛ fɛ ani bɛɛ ka di mais a tɛ bɛɛ fana a b'a kɛ i n'a fɔ a bɛ bɛɛ fɛ mais a tɛ bɛɛ fɛ a bɛ bɛɛ kulo lajɛ kuma ni fini a bɛ fɔ ne ma ko jakuma mɔgɔnin wulu mɔgɔ jumɛn n'ale t'i fɛ a b'a yira la vis-à-vis a t'i fɛ n'a y'i kanu fana a y'i kanu a bɛ fɔ de ma ko wulu mɔgɔ fali mɔgɔ jumɛn mɔgɔ min ni a ni ka jugu ni ma criminels kɛ a tɛ taga o mɔgɔ dɔw de bɛ yen ka yirala k'a fɔ président Assimi o mɔgɔ qualités ka ca jamana in kɔnɔ na wallahi an y'i kanu an b'i fɛ ayiwa i tɛ bi anw ɲɛna i tɛ bi anw ɲɛna dɛ fo ni ala kitira la parce que mɔgɔ tɛ se ka i bila ala ɲɛfɛ mais an bɛ conseil mun d'i ma mon cher président faites des enquêtes morales et travaillez avec ceux qui aiment le Mali kana fɔ ko mun bɛ ne fɛ o tɛ dɛ mɔgɔ bɛ Mali fɛ n'a ka sɔrɔ fo n'a ka sɔrɔ e yɛrɛ tɛ Mali fɛ dɛ ni e bɛ Mali fɛ mɔgɔ min bɛ Mali fɛ wallahi n'o bɛ se ka baara kɛ service de renseignement u b'a recrutement kɛ Amérique o cogoya de la jɔn bɛ Amérique fɛ jamanaba toutes les grandes puissances a bɛɛ bɛ baara kɛ ten de jeunesse minnu bɛ ka bɔ dans les rues minnu bɛ bɔ ko a b'a la France yɛrɛwolo b'o la M5 b'o la mouvement caman wɛrɛw b'o la les deux mouvements là surtout le M5 RP, l'esprit M5 RP avec les yɛrɛwolo la wallahi olu de maliyɛnw na convaincu ka France ko ka France goya ka sɔrɔ hali an t'aw dɔn anw nana an ka jɛ an ka kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye ne ka conseil de ko fɔ an na n'an ma kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye n'an ma bɔ jeune ninnu kɔnɔ na wallahi bilahi u b'a dafiri an na la a bɛ bali mun na dɔrɔn ninnu bɛ taga base sigi Kidala ɲinama o plan de bɛ sen na dɛ plan wɛrɛ tɛ yen koyi u bɛ fɛ ka taga base dɔrɔn de sigi Kidala ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna et puis an bɛɛ ka jɛ a ka di ne ye hali ni ye Segu Tunkara bi mɔgɔ tɛ transition fɛ a bɛɛ ka na an ka transition dɛmɛ mais il faut pas que o mɔgɔw fana natɔla ka na aw kana kɔ fɛn bɛɛ ta ka di olu ma minnu yɛrɛ y'u yɛrɛ faga u ye k'olu den kɛrɛfɛ o de ye IBK ka fanga bin quoi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ni mun ye IBK dɔgɔ dɔrɔn u b'o wele kɛrɛfɛ ka poste ba dɔ d'u ma minnu yɛrɛ bɛ ka parce que u b'a bila u kɔnɔ non nin y'an ka mɔgɔ ye déjà mais an bɛ nin nɛgɛ ka na n'olu ye olu bɛɛ bɛna fɛn bon olu mɔgɔ dɔrɔn bɛna tuguni u bɛ tila k'u infiltrer la
ka tila k'aw trahi tuguni an kun bɛ M5 kɛlɛ wagati min na i bɛ ka mɔgɔ caman kun bɛ information fili anw ma dugu la a bɛɛ mɔgɔ infiltrelenw de a bɛɛ mɔgɔ minnu kun t'a fɛ n'aw jagoya t'a fɛ parce que mɔgɔ bɔnbɔn si bɔra e tɛ se k'o changer enquête morale kɛ dɔrɔn jɔn de bɛ Mali fɛ kana fɔ ko jɔn bɛ yɛrɛbakun fɛ dɛ ni e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ Mali fɛ mɔgɔ min bɛ Mali fɛ dɔrɔn o ta dɔrɔn hali n'a ka sɔrɔ n'o tigi Mali bilayi n'aw ka sira ye kelen ye ko nanbara t'a la ko nkalon t'a la wala a bɛ ja a bɛ jamana in jɔ jamana ko in tun bɛ yɔrɔ min na tulonkɛ t'a la bilen ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna ni an binna tubabu bolo zen na fo k'an san tɛ taa aw fɛn fɛn filɛ fanga la bilahi aw bɛɛ ko ka di ne ye ni ni Ala n'a kira cɛ aw bɛɛ ka di ne ye aw ka di ne ye ko bɔnbɔnni kalama mais ne y'a bɛ mun na bi n'aw ma rigueur ta walayi ninnu sigilen tɛ ninnu tɛ tulonkɛ la dɛ n b'o fɔ an ɲɛna bi dɛ bilahi ninnu mɔgɔ ninnu tɛ tulonkɛ la ne ye n da surɔ ne ma sunɔgɔ ne ye nin ye bilahi ne fari ye n ŋaɲa de moi j'ai pas pu dormir a bɛ ni Ala n'a kira cɛ et puis k'a fɔ an ɲɛna tuguni aw ka bila aw kunna moi je suis de cœur avec vous hein a y'a kɛ Ala kama an bɛ yɔrɔ min na bi il faut faire des enquêtes morales ceux qui aiment le Mali il faut les remettre devant Venezuela sauvera au cogoya de la Iran sauvera au cogoya de la Turquie coup d'état tun bɛna kɛ Turquie président na wala a ka population de wulila ka wuli tɔw tun bɛna Turquie président wuli ka bɔ yen k'a sɔrɔ hali ninnu ka di c'est pour te dire que Turquie bɛ OTAN na mais wala u tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ ten c'est à dire hali ninnu ka di u bɛ gɛn ka bɔ yen c'est à dire ninnu a tɛ ninnu dɔn ninnu ye mɔgɔ modèle min ne bɛ ninnu c'est à dire ni tɔw ninnu filɛ hali ni e n'u ka di wala u bɛ Mali k'i la c'est à dire c'est un plaisir a plaisirlama de b'u la quoi sitanɛw de don quoi u tɛ reculer fana wa u t'a dabila dɛ awa ma kɛlɛ in daminɛ dɛ n'an bolo ko kɛlɛ in banna a ma kɛlɛ in daminɛ dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna walayi a ye mɔgɔw kala minnu b'aw k'aw kala aw kana mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na o ne ka conseil k'o fɔ an na n'a y'an fara k'an bɔ ɲɔgɔn na an bɛ fɛngɛ ɲa i m'a ye Macron taara Algérie Macron ko k'ale bɛ siran activistes de ɲa Macron ma mɔgɔ dɛ parce que tɔw bɛ siran jama de ɲa hali Poutine mun bɛ k'an dɛmɛ bi u ye Poutine ɲininka don dɔ la Vladimir Poutine k'a bɛ siran fɛn kelen jumɛn ɲa diɲɛ kɔnɔ u bɛ siran jama de ɲa hali Poutine mun bɛ k'an dɛmɛ bi u ye Poutine ɲininka don dɔ la Vladimir Poutine k'a bɛ siran fɛn kelen jumɛn ɲa diɲɛ kɔnɔ k'ale bɛ siran jama fɛrɛntan de ɲa tɔw bɛ siran fɛn kelen min ɲa diɲɛ kɔnɔ o ye jama fɛrɛntan de a bɛɛ n'a kɛra cɛ an b'o conseil d'an ka président ma c'est le moment le plus vite a ka bɔ a ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ɲɛnamaw dɛ n bɛ segin a kan a y'an enquête morale kɛ jɔn de bɛ Mali fɛ e yɛrɛ bɔ yen quoi e yɛrɛ tɛ Mali ye quoi jɔn de bɛ Mali fɛ walayi n'i y'a ye grande puissance ka service renseignement kɔgɔlen don u bɛ enquête morale de kɛ jɔn ye faso ko fa bɛ jɔn de la u b'o tigi ta hali n'o tigi commande ye jamana ka kanu il faut k'an ka jamana bila an yɛrɛ ka intérêt sanfɛla la n'an y'an yɛrɛ bila jamana sanfɛ jamana in tɛ jɔ fo ka diɲɛ wuli o ne ka conseil président Simi ni mɔgɔ min ka di o de bɛ se k'i ladi quoi ne bɛ se ka kuma caman fɔ ka tila tuguni ka fɔ transition mɔgɔw ɲɛna aw bɛɛ ko ka di ne ye ne ka laɲini tɛ ka mɔgɔ la bin président Assimi ko ka di ne ye maréchal Assimi ko ka di ne ye ala b'a dɔn bɛɛ ala ɲɛ bɛ bɛn ka nin kɛ la premier ministre Sokɛli ka di ne ye ala ɲɛ bɛ bɛn ka nin kɛ la le président du CNT colonel Maliki Diaw wala a ka kanu bɛ ne dusukun na Modibo Konɛ a kanu bɛ ne dusukun na u fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛ fɛnkɛ la colonel Ismaël Wage a kanu bɛ ne dusukun na colonel Sadio Kamara kanu bɛ ne dusukun na le ministre Ablaye Diaw kanu bɛ ne dusukun na mɔgɔ de bɛ ka transition in dɛmɛ hali le colonel granbérien Ablaye Maïga a bɛɛ ko ka di ne ye fɛn fɛn bɛ transition kɔnɔ a bɛɛ ko ka di ne ye je n'ai rien contre personne n'i ye sɛgɛ ne ye bi Assimi bɛ démissionner Maliki Diaw bɛ na ka kɛ président par intérim ye Assimi bi présenté ni Assimi gagné Assimi bɛ fanga ta ni Assimi taara an bɛ se ka di Sadio Kamara ma comme an bɛ se ka di Ismaël Wage ma comme an bɛ se ka di Modibo Konɛ ma olu bɛɛ bɛ se ka kɛ président ye o ni sera o de kɛ o sera o de an ka plan ye ma an faamuya ka gɛlɛn quoi an faamuya ka gɛlɛn walayi aw tɛ kan walayi bilayi aw ka d'anw ye ne ni Ala n'a kira cɛ souvent ne bɛ dimaw kɔrɔ kuma dɔ la a bɛ k'aw kɔnɔ ne bɛ k'aw détour tɛ ne bɛ k'aw bali ko dɔ la ko ninnu bɛ se ka kɛ kasara y'aw ma walayi a ka di ne ye moi mon objectif n'est pas de détruire l'image d'un Malien o tɛ ne ka laɲini ye tu vois o tɛ ne ka laɲini ye ne b'aw bɛɛ fɛ mais kɛlɛ yɛrɛ de bɛ ka daminɛ sisan ne tɛ n dogo aw la dɛ kɛlɛ yɛrɛ de bɛ ka daminɛ sisan dɛ awa n'an sigilen bɛ an ka wuli an ka jɔ a y'a bila aw kunna aw kanu bɛ ne la ni segu tɛ Ala dili fɛn ka aw sɔrɔ ne bɛ se ka fɛn dɔw y'aw la peut-être ne b'a a kɛlɛ k'aw fɛ a yɔrɔ la peut-être aw t'a faamuya i m'a bandaw ko kɛra o cogoya ne bandaw tɔgɔ fɔ dɔrɔn ne goyara aw bɛɛ ligne tigɛ nin na mais après o tiɲɛ tilara ka na tu vois donc ne t'aw si contre la n'aw bɛɛ ko ka di ne ye
ne b'a dɔn bɛɛ bɛ faso jɔ de la ne b'a dɔn Asimi bɛ faso jɔ de la ne b'a dɔn Maliki Jaw a bɛɛ bɛ ka faso jɔ hali n'a ka sɔrɔ hakilinata dɔw man ɲi hali Modibo Kone wala aw bɛɛ ko ka di ne ye Sadio Kamara ko ka di ne ye Colonel Ismaël Wage fana ko ka di ne ye Sogɛli Mayiga ko ka di ne ye n'o y'an ka premier ministre ye Ablaye Diop le meilleur ministre des affaires étrangères dans l'histoire du Mali aw bɛɛ ko ka di ne ye a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka Mali kura in jɔ yanni n ka bɔ video la n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ye baara in daminɛ walahi ala ko bɛ sen na an ma sigi ni ko min ye bilahi talahi ne ka nin conseil bɛ ne bolo ka fɔ an ɲɛna o de ye nin ye dɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n bɛ fɛn dɔ yira aw la kɛlɛ wulilen dugu in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ la marche verte au Maroc Roi Hassan de bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour libérer le nord n'an bɛ fɛn fɛn ɲini an ka Kidali kan ka priorité aw an tɛ se ka Kidali sɔrɔ n'an ma MINUSMA gɛn o ne ka conseil ye ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye hali bi an ka wuli an ka jɔ an ka faso in fɛngɛ an ka faso in défend o de kun don a kan bɛɛ